Mali News jabarala jabako amnu sagolendu onna shu anikli oni nyamma bi alamsay septembre kalo klita anduru samba fla ani mwan fla kuna foni folo kunu kay gouverneur kishira bamagatuba ataki doma kay sira yereka nambora eno Côte d'Ivoire Conseil national de la sécurité kofe Malien damado bora kujabi kuna foni wala ni amnu di oma anga flash info konnana Bisimila ka flash info konnana komi tu info nyana madame nena kay gouverneur Ali Kishida bamagachuwa attaque doma kunu araba septembre kalo kletan annani nege kanyata annani wakatila attaque yere Ali kera torodo ani sebabu frontière la ni obe jema marala kay région fait kay gouverneur colonel Moussa Soumari ale yere kunyi kati camp militaire kombana korode ala ni mali sora sumunu mega colonel Moussa Soumari blasira usira ka bamagachi ka ataki kokari o senfe we bamagachi ga mobili domine komi awere nyebala jaw kan choga mina mobili koni ale falendo mugujugu de la ani wale chejugu ke minaw Atagi senfe mogo matwala nga mogo do kon banana ame do rike ala ka lafiya di bana bakaton numa ala kana mali sora suto ujugu bolo kuna foni flana colonel Asim Goita semaine nationale de la refondation baraw datige bi sogmadena CCB la ni oyi dogo nyeshini do ben ani keliyama mali konnana ni ashe folo de ni dogo sugu ga lawaleya mali konnana dogo baraw yere ali damnena bi alamsadi septembre kalo kleta andurwa kumina tache araba nata septembre kalo klemuwa ani kele ni nyoganye baraw datige likeneka mali nyomogo minu kumi colonel Asim Goita kerefe oluye mali premier ministre kura colonel Abdoulaye Meiga mali ministre misigilino be ani here kama colonel Ismaël Wagi ani sente nyomogo colonel Malik Njaw ni nyoganye keneka mali ministre misigilino be ani here kama ali kumata aka kuma konnana aya ira ka fo koni semaine nationale de la refondation sigira sinka yasa mali amru be mali kono ani mali kokan chefara musuka ku bela jilenga be sigiga fo yafa ani kuto nyogonta ko lawaliya mali konnana colonel Ismaël Wage yala doniya ka fo koni dogo ko imika ke wakati minani wale chejugu kera mali korean fa ani mali chamache fa fe o kafe mali jamana kutiki colonel Asim Goita ali pumata aya kuma dabne ni tashi blade ka nyeshi civil ani mali sura sumunu bonena onina ka sababu ke ni bamagachi kelenyi mali jamana kuntigi ya yira kafo kun semaine nationale de la refondation sigira sinka yasa mali kele sinfe mali aminu torola udusuka siga sumaya doni chogoya mina colonel Asim Goita e wele bla bamagachi koroma minu tege no bla accordage la ku kana fara jamana kan yasa mali o misiga lafia chogoya mina nga je nga colonel Asim Goita yere lamme ni ali mali jamana kuntigi La cérémonie qui nous réunit en flek kere wasale be kan sogobada ina die kle kuraye bibe be ade sikile konya ko fo bali kodo jamakuru be bole fle die obe kleya ade be ko fo dia santai mali be kelela kele chejugu be balema bla yogona ka do bla yogona ka gwa bla yogona ka bogo bla yogona bali yere kolola la kele kolola la kala sababu ye ka fara jogoya fonko jogoya janfa do bali were dabo de jogoche bali bi di ale kala farafiya jamana baw tamashe lawalela jamana barabagaw ye fe chaman laje bilu be se ka ke sababu ye kele be se ka dogoya chogobi o doye semaine nationale de la réconciliation et d'enfler au Québec di ale yere gidila malien fait
conférence bi kɛla n'a fɔla ma ko conférence d'entente nationale n'o kɛla 2019 la k'a fɔ an ka sɛbɛnni kelen kɛ ka bɛn kuma fɔ Mali kɔnɔ. Nin sɛbɛnni bɛ ka se ka kɛ sababu ye ka fara masaw gɛn ka bɔ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, maliyɛnw ka se ka bɛn kelen ma u bolo ni ɲɔgɔn ma pour que Mali ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min. A wajibiyalen don an jamana marabagaw kan bi an ka se ka cogoya sɔrɔ cogo bɛɛ la pour que maliyɛnw ka se ka segin ɲɔgɔn ma, maliyɛnw ka se ka sabari ɲɔgɔn kɔrɔ, maliyɛnw ka se ka sabari u ka jamana kɔrɔ, jamana yɛrɛ ka se ka hinɛ maliyɛnw na. An filɛ o de kɛnɛ ka di ye. N'an sera k'o kɛ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka Mali tagaɲɛ ko kuma an ka segin o kɛnɛ kan k'o kumaw fɔ. Laɲini min bɛ nin ko in kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko nin sɛbɛnni min filɛ nin ye maliyɛn bɛɛ de ta ye. Maliyɛn i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin sɛbɛnni i kan k'i yɛrɛ ye nin sɛbɛnni in kɔnɔ. N bɛ wele bila an balimaw ma minnu tun ye rébellion formé Mali contre la n'u y'u bolo bila accord d'Alger gafe la. O wagati sela wagati min an ka se ka sigi sa an ka an yɛrɛ dɔn jamana kelen mɔgɔw ye ka se ka bɛn kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Wagati sela an ka ɲina an yɛrɛ bakuni dɔrɔn kɔ ka se ka anw fara ɲɔgɔn kan ka hakili don an ka jamana la. Au bénéfice de l'intérêt supérieur de nos populations et de notre patrie commune. Kunnafoni sabanan Colonel Assimi Goïta ye OMVS délégation dɔ bisimila ye kunu. Jamana minnu jɛlen don fleuve du Sénégal n'o jɛkulu bɛ wele ko OMVS. O ɲɛmɔgɔ dɔ nalen don tagamala Mali kɔnɔna na. O tagama ye kun ye kana bonyama segin kɛ ka ɲɛsin Colonel Assimi Goïta ma. Mali ye baara minnu kɛ OMVS kɔnɔna na ni san 4 kɔnɔna na. U nakun filanan o de OMVS ɲɛmɔgɔ ka mandat lakurayali hukumu ye. Ka bɔ ka da o kulo kan jamana minnu bɛ OMVS kɔnɔna na o jamana kuntigiw de bɛ OMVS ɲɛmɔgɔ sigi wa ɲina OMVS jamana kuntigiya ɲɛmɔgɔ o bɛ Mali de bolo. Ahmed Jan Simega ni ale OMVS ɲɛmɔgɔ ye ni wagati in na ale y'a yira k'a fɔ k'a ka mandat ko kuncɛ wagati sera wa k'a ka laɲini de k'a ka mandat kana lakuraya tuguni. Ni de hukumu kɔnɔna na OMVS délégation nana tagamala Mali kɔnɔ kana ni kibaruya in da Mali jamana kuntigi kulo kan. Nga an ka jɛ an ka Serigne Baye Thiam lamɛn ni ale OMVS conseil des ministres ɲɛmɔgɔ ye wa Sénégal ministre fɛnɛ don min ɲɛsinen don jiko kama a bɛ ka dantigɛli kɛ nanzarakan na. Qui est en même temps président en exercice de la conférence des chefs d'État et de gouvernement, de lui faire le point des activités de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, du bilan que le Mali a eu à la tête de cette organisation en tant que président en exercice de la conférence des chefs d'État, mais aussi en tant que haut-commissaire. De traiter avec lui aussi de la question du renouvellement du mandat du haut-commissaire, parce que comme vous le savez, le mandat du haut-commissaire est une durée de 4 ans. Le haut-commissaire actuel, Ahmed Jan Simega, avait exprimé le souhait de ne pas voir son mandat être renouvelé pour des convenances personnelles. Et le mandat de haut-commissaire est tournant, donc il faut voir quelles sont les dispositions qui seront prises pour le renouvellement de ce mandat et la forme que ça va prendre. Et en même temps de faire le bilan de certaines réalisations, dont une des réalisations majeures qui a été concrétisée cette année, c'est la mise en production du barrage hydroélectrique de Guina. Barrage hydroélectrique dont la première pierre était posée en 2013, mais qui avait connu un retard important. Kunnafoni nanna Côte d'Ivoire Conseil national de la sécurité kɔfɛ malien dɔw bɔra k'u hakilina di ni olu ye Mamadou Ismaïla Konate ale ni Aboubacar Sidiki Fomba. Komi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama kunun Côte d'Ivoire Conseil national de la sécurité senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu ka militaire 46 minɛlen don Mali kɔnɔ k'olu b'a jate k'a fɔ k'olu minɛlen don Mali kɔnɔna na otage de wa k'u bɛ ka CEDEAO mɔgɔw ka décision makɔnɔ ko ni o bɔra u kan ka min kɛ k'u bɛna o de kɛ. O kɛlen Mamadou Ismaïla Konate ni ale Mali avocat dɔnnenba ye
wa Mali ministre de la justice kɔrɔ de do ale bɔra ka fɛla fɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni Mali ye Côte d'Ivoire militaire 40 wɔɔrɔ in bila ko bɛ kɛ ko ɲumanba de ko sabula Mali bɛna jɔyɔrɔ tɔ fa organisation kɔnɔna na o kɛlen Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale ye CNT mɔgɔ ye ale fɛnɛ bɔra k'a fɛla fɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ale y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire militaire minnu minɛna Mali kɔnɔna k'u minɛna sira min kan ko sira ɲuman tɛ nka ko hali bi u bɛ ka bɔ k'a fɔ k'u nana Mali kɔnɔna na MINUSMA cadre de kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ bɔra k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u mana olu ka cadre kɔnɔna na Abubakar Sidiki Fɔnba y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw ye fɛn saba de ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ ni o ye k'a ka bɔ ka jɔn wala fɔ a k'a yira k'a fɔ k'a ka militaire nana Mali kɔnɔ k'u mana nacogo ɲuman na wa k'ale n'u bila ka na ko yaasa n'u ka kiri bɛ tigɛ Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ b'a jɔ a ko kɔrɔ nka an ka jɛ an ka Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ lamɛn ni ale ye CNT mɔgɔ ye a bɛ ka dantigɛli kɛ an ka to du kan na kiri bɛ kɛ n'u minɛna fɛn mun na ale b'i jɔ n'a ye a b'i jɔ n'a ye filanan ko ko bɛ na ni gɛlɛya ye u ni Mali cɛ ko b'a to u ni Mali bɛ bɛn a ko bila u sen kan o yɛrɛ de ka Mali mɔgɔ minnu bɛ ni kiri b'u nɔfɛ k'u bila ka na o tun ye kuma min labɔlen tɛ n'a bɛ fɔ o ma ko nɔndi n'aw nana o yɔrɔnin ta ka aw banban o kan sabanan Côte d'Ivoire kana i da don fɛn o fɛn bɛ Mali firi a da kana don la bi n'aw nana aw jɔ ko a fɔra dɔrɔn ko Mali mɔgɔw ko minnu bɛ yen ko k'olu minɛ ka na n'olu ye fɔlɔ k'o la k'an b'u d'u ma o ma fɔ an ɲɛna. kunnafoni turuna Talibi bɔra musique kɔnɔna na Mali rappeur dɔ ni ale tɔgɔ ko Yusuf Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Talibi n'ale ye Jagela musique label ɲɛmɔgɔ ye ale kun talen don Imura la kɔsa in na k'a to Imura kɛyɔrɔ la Talibi y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ fɛ ka dɔnkili da tuguni wa k'a y'o de ɲini Ala fɛ Talibi y'a ladɔnniya k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ka taga cogoya min na sisan ko mɔgɔw k'u hakili to saya ani Ala ko la nka an ka jɛ an ka Yusuf Traoré lamɛn ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Talibi a yɛrɛ bɛ ka dantigɛli kɛ an ka to du kan na. Aw bɛɛ b'a kalama n wulila ka na umra la mɔgɔ caman ma o yɔrɔ faamuya fɔlɔ umra ni hiji tɛ kelen donc n nana umra de kɛ n nana umra kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ne kɔni n y'a ɲini Ala fɛ vraiment n tɛ fɛ ka segin ka dɔnkili da tuguni maintenant k'o ɲini n ka jama fɛ k'o ɲini n ka fanu fɛnɛ fɛ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la quoi parce que n y'o de duwawu don n yɛrɛ ye vraiment n tɛ fɛ ka segin ka dɔnkili da tuguni n ka dɔnkili kɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ yen dɔnkili dɔw fɛnɛ bɛ yen n y'u enregistré u tun ma deli ka bɔ n ye featuring dɔw fɛnɛ kɛ minnu fɛnɛ ma deli ka bɔ donc n'aw seginna k'olu dɔnkili ninnu mɛn a kana kɛ aw kɔnɔ ko n seginna ka don dɔnkilida la tuguni donc ya Allah ya Rabbi n y'a ɲini Ala fɛ n ko n tɛ fɛ ka segin ka dɔnkili da tuguni quoi vraiment n tɛ fɛ ka dɔnkili da tuguni n y'o ɲini Ala fɛ parce que denmisɛnniya ye wagati de ye denmisɛnniya ye wagati ye diɲɛ yɛrɛ fɛnɛ ye wagati ye kuma dɔw mɔgɔw b'a fɔ ko ni kɔrɔla de i bɛ se k'i ɲɛsin Ala ko ma ni kɔrɔla de i bɛ se ka Ala ko ɲɛɲini mais vraiment diɲɛ bɛ cogo min na bi mɔgɔw bɛ sa la joona mɔgɔw bɛ taga la joona donc an ka hakili to Ala ko la an ka hakili to diinɛ la an ka hakili to seli la an ka hakili to sun na an ka hakili to bato la an ka hakili to an yɛrɛ la an ka kɛ exemple ye donc o de la hali n tagalen umra la mɔgɔw bɛ k'a fɔ bon i mana taa yɔrɔ yɔrɔ i b'o filmer i bɛ ka fɛnw filmer i bɛ ka fɛnw bɛɛ yira a yirali kun tɛ dɔwɛrɛ ye waso tɛ yɛrɛ fɛnɛ tun tɛ k'a fɔ fɛnɛ ko i taara besoin ɲini de fɛnɛ la makan o fɛnɛ tun tɛ donc a kun ye de ne ni ɲɔgɔnna ni ne kun ye an ka bi flash info ye ka da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛliko ɲuman na an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɛ k'an lajɛ ka bɔ Togo aw k'an bɛn wagati wɛrɛ. Et tout le monde, on écoute avec la permission du président de la transition l'ensemble instrumental national. Ensemble, en bas au boulot. Merci. La coupe, le lancement des activités de tournoi de football de la réconciliation vont démarrer au stade Mamadou Konaté à 14h. À 14h. Beka ñewon soro e ministre yere be ballon tambi. Aywa atogoni, aywa inshallah. Ni minga t-shirt mo se kaddo. An yere na mine kaddo. Merci. Ay temenay. Ay temenay.
Mali be lombolamba, Mali te dafiri, hani bila la fa.
On applaudit très fort l'ensemble instrumental national.